Mifa Jabrani flavor an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni na i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ aw ɲɛna sanga a n'a ka waati n'i ye kunnafoni minɛ maa la dɔrɔn i kana se ka fiyewu bɛ kunnasiri de di a ma bolodikɔn den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ an b'an ka dibila baarakɛlaw fo ka sabu kɛ olu jɔyɔrɔba de bɛ an ka jɛmukan in na kumaso kɔnɔna la ne ni n balimamuso bi yan madame la solution Kansutu Jarama Kansutu ça va Lagare ne a b'i kan wa i b'a kan suma cɛ kun bɛ n kan kunu ta ayi Kansutu Lagare bɛ mun f'i ye b'a f'i ye kunu tile kun tɛ fila fɔ samalela cɛ o cɛ kun tulonkɛra kunu tile la non i bɛ taa ɲɛfɔ lycée du cimetière la n ko yarɔ ne fɛ yen mawurusunba de bɛ yen ne b'o sɔn ka n da o duguma a ma diya kunun dɛ a tɛ diya koyi ne bɔra dilan yɛrɛ sanfɛ ayiwa ala ka sababu ɲuman k'a ye yarabi ayiwa an b'an filɛlikɛ jɛkulu fo olu minnu bɛ an filɛ sanga ani wagati ayiwa an b'a ɲini ala fɛ ala ka sunkalo in tɛmɛko ɲuman di an n'an baden alisilama bɛɛ lajɛlen ma ala ka musaka ko ala k'o nɔgɔya bari o ye belebele dutigiw sɛgɛnnen don sunkalo in na an kɔni ɲɔ tɛ n'an ka du mɔgɔ dɔw b'anw cɛ la olu ma min mɛ min f'i ɲɛna hali n'an ka dun b'a dɔn sisan ko wagati ka gɛlɛn n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye ayiwa Lagare yanni an ka don an ka kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna maa min gasi la ko k'an to denniya ye kuma la fili tɛ ban bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo kuma de b'a ba wolo ala ka n'a ba dɔn anw da ayiwa kunnafoni selen filɛ nin ye an bɛ bonya d'i ma n ye bonya minɛ ni n bolo fila ye ayiwa Kansutu o b'a to an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la teliya la Kansutu nin kɔni ye an ka colonel kɔrɔ dɔ ye colonel kɔrɔ min ni ale kɔni bɔlen filɛ nin an ka garde national la Kansutu ni ka i kunda banbaciw kan Kansutu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ nin cɛ in kɔni kun ye maa ye maa min ni ani kun bɛ an ka armée malienne yɛrɛ la n'o ye an ka garde kɛlɛkɛcɛw ye Kansutu nka a ma ɲɛ mun kɔ ntɛnɛndon marisi kalo tile 11 Kansutu nin kɔni cɛ in kɔni ka bɔli de filɛ nin an ka finitigilakaw fɛ yen ni ka yɛlɛma bamanan b'a fɔ cogoya jumɛn olu ta sosoroko dabila k'a b'a buranna la fiyewu dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ kini ni kamalen kɔni filɛ nin n'o tɛ dɔwɛrɛ n'o ye Usain Bolina ale tun bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw fɛ n'o ye an ka garde national ye Kansutu nka ni cɛ in an bɛ wagati min na ko sisan banbaciw kɔni kɛlen filɛ nin ni ka bɔ k'a fɔ diɲɛmaa ye yɛrɛ k'a fɔ ko nin kamalen ko nin yɛlɛmalen filɛ nin olu fɛ Kansutu wa ko a bɛ diya olu ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ ko nin kɔni bɛ kɛ maa ye maa min ni a bɛ se ka dɛmɛba ta k'a ɲɛsin olu ma yaasa u b'u bingali wale mun ta ni ka fasoba Mali sɛgɛrɛ Kansutu o bɛ se ka sabati cogoya min na i bonya b'a la ne ko Lagarew mun de bɛ hadamadenw bila nin na dɛ banbaciya wale la k'i faso janfa o tɛ nin ye ni dɔw ka bama fa dɔgɔna tɛ diya kosɛbɛ ayiwa Lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa bilakaw fɛ yen ayiwa ko nin ye an ka camancɛ bolimafɛn minnu bɛ n'an b'a fɔ a ma ko minibus nanzarakan na o ye an ka bolimafɛn kumaba n'o ye kari ye o t'o fitinin ye wa ayiwa ko olu minibus in bɔtɔ yan ka so sugu jɔyɔrɔ la ka ko in yɛrɛ kɛra marisi kalo tile 12 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen ayiwa a tun bɛ ka taga ni feere bannen kɔ ayiwa feerekɛlaw ye u ka minɛnw n'u ka kosow n'u ka kasaw fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ taa so u bɔra yan ka so bɛ ka ŋɔminiw san ka somɔgɔw samaw san a banna dɛ ayiwa u bɛna taa bila o sira de kan sa e ko mɔbili in ma kasara sɔrɔ nka min yɛrɛ kɛra balinakoba ye sa maa si ni ma to a la alihamudulila o ye ala tanu ye nka maa 22 fasiri kɛbaga ye a yira ko o de jogina kosɛbɛ wa fana ko min ye maaw bolofɛnw ye o caman fana jogina o caman tiɲɛna Lagare a yɛrɛ yirala ko kasara in yɛrɛ sɔrɔla mun ne fɛ min ye mɔbili bolibaga in ye ale tun bɛ vitesse de la kosɛbɛ boli danbɛko wale k'a da kan dɔrɔn an ka taa n t'a dabila an ka bila ka jigin ayiwa ale de fɛnɛ tor'o la mɔbili fɛnɛ nana ale kɛɲɛ ale y'a ɲini sa ko ale bɛ fɛɛrɛ kɛ fiyɛrɛ de fɛnɛ ma sɔrɔ mɔbili binnen filɛ ni maaw ye ayiwa nin yɔrɔ in na Lagare an bɛ sirabakan sariya minnu bɛ sariya maaw bila ka sariya labato an b'u wele sabula Lagare n'a fɔra ko maaw bɛ don e ka mɔbili kɔnɔna la yaasa u niw ka lakana u ka se u seyɔrɔw la hɛrɛ ani baden na n'a fɔra k'e bɛ taa kɛ olu jogini sababu walima e bɛ taa kɛ olu bɔnɛli sababu ye a sera ten an ka mɔbili bolibagaw
u ka jateminɛ kɛ adamadenw ni tiɲɛ don ala ta ye ni ye nka olu fana u ka maaw dɛmɛ ka se ka olu nabala kasuli n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na muru da ka fasa sogo muru da ka go sogo ka fasa fagalikɛla kɔnɔna ka jugu o ye tiɲɛ ɲɛ b'a la Kansutu ni feerekɛla ninnu fara chauffeur kan dɔɔni b'an bɛɛ la koyi Kansutu mobiliw bɛ mobili la jango dɔgɔjɔ mobiliw ni chauffeur kɛ ko i jɔ n ka taa ni mobili ye dɔɔni ne ma bɔ passage tɛ don i kun passage tɛ don i kun dɛ i bɛ dɔw de ma ayi ni chauffeur kɛ tɛ boli ni chauffeur kɛ yɛrɛ de kun salen don i teliya an ka taa ka sɔrɔ a dun kɛ kun ye k'e yɛrɛ de kana siga dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi Kansutu kunnafoni an bɛ to a kɔnɔna la Muhamadu Yusufu Bacili bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko arasa arasupaji n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛlen ale kɔni kun bɛ an ka kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ Kansutu wa kamalen yɛrɛ a kun datugulen don Kansutu ka a kun kan ka kalo 18 ɲɔgɔnko de kɛ kaso la Kansutu kalo 9 Kansutu ko a m'o kɛ ka ban wa kalo 18 na Kansutu a kun kan ka kalo 9 kɛ kaso la ka kalo 9 o juru kun bɛ don a la nka fasiri ko an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ a bɛnɛ ta Kansutu nin ko in bannen filɛ nin ye ni kun y'a ta sariya yɛrɛ ka wele sariya yɛrɛ ma cogo bɛɛ la a kun kan ka segin ka taa so ntɛnɛn nka Kansutu dabalibanko ye mun ye halisa arasa a bɛ an ka fini tigilamaw bolo u ma se ka ani labila ni ka taa so an kɔni bɛ ɲininkali min kɔni kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiri kɔni kun y'a ka kiri baaraw kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiri kun tigɛra Kansutu ni kiri tigɛra ka bɛn wagati min ma Kansutu ne hakili la ni o wagati sera kamalen a kan ka segin ka taa a ka so an bɛ wagati min na ko sisan ko arasa a bilalen don dɛ kɔni bɛ an ka kiri tigilamaw bolo maa yɛrɛ t'a dɔn a b'u bolo kun kelen mun na i n'a fɔ a wolofa ni o yɛrɛ y'a ka soronnali donbaa ye o kɔni bɔra ni ka kuma caman fɔ nin ko in na nka o bɛna ta a ko a kɔni bɛ to Mali kiritigɛlaw kɔ yaasa kiri tigɛko ɲuman Kansutu o bɛ se ka kɛ cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sisan kiri ko jɔn ko ala ɲɛnda de a caman bɛ Kansutu o tɛ sabababa ye n'o tɛ ne kɔni hakili la ni maa ni a minɛna ka a don bɛrɛ la Kansutu aw yɛrɛ ye wagati min fɔ n'o kɔni sera Kansutu a bɛ a labila a ka taa a ka so walima aw de ta ye fanga ye o n'aw bɛ se k'a lasegin cogoya min na tuguni a b'o fana fɛɛrɛ tigɛ kɛ k'a lasegin bari an b'a fɔ cogo di a ko tigi bɛ olu a ko bɛɛ bɛ olu de bolo n'o tɛ sariya kɔni na ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni wagati kofɔlen mun di maa ma Kansutu n'o kɔni wagati kofɔlen sera ne kɔni t'a dɔn minɛ ko mun bɛ o tigi la tuguni i bonya b'a la ayiwa Lagare ne dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min ayiwa n'an bɔra yen sa Lagare jɛkulu min sigilen bɛ min ye Mali ekɔlidenw ye k'u lafasa n'an b'a fɔ ko AEM Association des élèves étudiants du Mali ayiwa Lagare e ko arabadon marisi kalo tile 13 san 2024 an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛkulu in ci wa k'a sababuya kɛ n'o fɛ yɛrɛ Lagare bɛɛ lajɛlen b'a kalama ban Maliba in kɔnɔ kabini ni bi tɛ Lagare AEM bɛ ka kɔlɔlɔ min na se adamadenw ma an ka kalansow la bibi na a kɛra sanfɛ kalanso ye a kɛra duguma kalanso ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama Lagare n ko n'a fɔra don min na sanfɛla yɛrɛ la maa dɔw ɲɛna ko bureau sigi bɛ yen olu tɛ taa o olu b'a fɔ n tɛ taa dɛ ko n'a fɔra ko AEM ka bureau sigi de bɛ yen olu b'u yɛrɛ ɲini ala ma mɛn wagati nin na maa dɔ ni ma to a la kɛra quoi secrétaire à l'information je crois awɔ Mohamed o nin tora a la ko maa caman joginna camanba wa Lagare o n'a damatakulu ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana y'u sigi k'a lajɛ sa bamananw ko ten ni den kɔni e ta i den e k'i sago fɔ i ka du kɔnɔ i den k'a sago fɔ ayi a na kɛ dutigi fila bɛ so la ayiwa o hokumu kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye hakilina ta ko k'a daminɛ arabadon marisi kalo tile 13 san 2024 na ko jɛkulu in cira fo ka taga se hakili jagabɔ wɛrɛ ma
kasutu o ɲɛna k'a sabu kɛ i n'a fɔ an ŋɔni ni AM ko in fɔ kosɛbɛ fɔlɔ AM kun sigilen don ekɔlidenw yɛrɛ ka hakilinaw lapasali la nka sisan a kɛra politiki tɔn ye hali ni politiki maa mun b'a fɛ ka wuli ka fanga bagabaga o n'a don AM senkɔrɔ ni AM ko in a ka dabila k'a sabu kɛ a tɛna maa bali ka kalan foyi kɛ fɛɛrɛ wɛrɛ na tigɛ kasutu nka AM ko in dabilali dama t'a ye dɛ nka sutu f'u ka lawulili de kɛ k'a sabu kɛ kampisi kɔnɔna ninnu kɛ bɛ bese ni marifaw de ni diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ ye k'a fɔ ko AM tɔgɔ dɔrɔn de n'o tɛ a maaw bɛ yen o de ka dabila maramafɛn minnu bɛ taa ekɔli la lagare dɛ n'u bɛ se an ka finitigilakaw yɛrɛ ka caya ye n'i bɛ don k'i larawuli n'i bɛ bɔ k'i larawuli fan bɛɛ u ka cɛw bila ka cɛw larawuli yɔrɔ kɔni cɛ tɛna se k'a fɔ ko cɛ tɛ larawuli o musow ka musow larawuli u ka cɛw bila ka musow larawuli ayi ka sabali musow bila ka cɛw larawuli n'o kɛra kɛ a bɛɛ n'i ka baara don sisan n'o kɛra cɛw na gasi yɔrɔ dɔ nka musow filɛ musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ muso ka ne larawuli yɛrɛ de ka di ka sabali ala k'an bɛɛ sababa ma kasu n'an bɔra an kɔni mɛn na Imam Mahamudu Diko awa karamɔgɔkɛ l'éclairé le sage e ko kansutu a tɛ a kunfɛ ale sa de kansutu fasiri kɔni ko ne an y'a ta ka lajɛ ko Mahamudu Diko a ka ni jagoya n tɛ segin so k'e k'o ma wajibiya wa kansutu ko o sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ka o bɛnbaliya mun bɛ ani an ka autorité malienne ni ɲɔgɔn cɛ kansutu e ko o ma da kɛnɛ kan sa wa kansutu hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka ministre kɔni bɔra k'a fɔ ko o jɛkulu mun bɛ yen n'o ye CEMACI o Mahamudu Diko ka coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahamudu Diko CEMAS e ko an ka autorité malienne kun ma sɛbɛn ta dɛ sɛbɛn mun bɛ o ci k'o filenkolo ci n'o k'o dagolo ci asuto de kɛlen ni bɔra kalama k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan dani na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlenw na a kun fɔra k'a fɔ ko Elhaji l'imam Mahamudu Diko kɔni mɛnna kansutu ko a ma se ka jamana in ɲɛ lasɔrɔ hali sa o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kansutu ni a yɛrɛ taara Algérie ni a kuma cayara ni an ka maaw kɔni kun ko ani banbaciw sigira ka kuma ni a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ale ni banbaciw ma sigi ka kuma ko misiri de kɔni bɛ yen k'ale kun taara misiri dayɛlɛ la e ko misiri ma dayɛlɛ sa wa ka seli caman kɛ misiri kɔnɔ nka a bɛnɛ ta an tilala ka bɔ a kalama k'a fɔ ko Imam Mahamudu Diko ko a fari man di a la an tilala ka bɔ a kalama k'a fɔ ko a nɔgɔyara wa an bɛ wagati min na ko sadani na a kun y'a mɛn a ka maaw da k'a fɔ ko dɔgɔkun jan tɛmɛlen ko a kun nana nka an bɛ wagati min na ko sisan ko Mahamudu Diko a ban tɛ nali ma wa k'a sabu kɛ bɛnbaliya o kɔni sangawulilen don ani finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan o de kɔni hukumu kɔnɔna an bɛ wagati min na ko sisan Mahamudu Diko a kɔni bɛ ko a tɛ ka sunkalo in yɛrɛ kɛ Algérie sa wa parce que kɔni ko an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ sigi k'a fɔ halisa ani bɛn kelen ma ala k'o sabati an malidenw ani ɲɔgɔn cɛ amina yarabi n ka lagare e ko bamananw bɛ kuma ni dɔ fɔ kɛ ko kabini yafa ma nana denmisɛnnin tɛ malo maakɔrɔba ma kosɛbɛ kɛ e bɛ se ka dugutigi den bugɔ k'i b'i sigi o dugu kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli n'a fɔra ko an jamanadenw anw yɛrɛ bɛ dɛsɛ k'an kunkan ko fɔ an ka jamana kɔnɔ fo ka t'i sigi jamana wɛrɛ la ka kuma dɔ bɛ kuma bɛnbali dɔ bɛ k'o ta k'o fɔ n'i y'o kɛ maa minnu bɛ fanga la kɔni jango samarabatigi tile la kulonkɛ tɛ ye dɛ ayi kulonkɛra dɔrɔn i tatɔ wo fɛ i bɛ bɔ a kalama ala ka sababu ɲuman k'a ye ayiwa lagare n'an bɔra yen sa fasiri kɛbaa ko an ka hakili jigin kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama san 2018 wagati bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ja dɔw kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni o de ye sifinaka dɔw u binna denmisɛnnin fitinin san 15 kan a tatɔ ekɔli la Titibugukaw fɛ yen nɔ an ka commune 1 na Bamakɔ yan nɔ ayiwa lagare ni finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ u la sabula denni somɔgɔw taara ka taga damakasi sɛbɛn don u kama ayiwa e kɔni sifinaka maa 4 ninnu ka kilima tigɛ tarata don février kalo tile 20 san 2024 wa nka u selen kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ lagare u y'a ɲini k'u dala cɛ koyi ko ayi k'olu ma kɛ dɛ olu ma denni sama ka taga n'a ye so kɔnɔ dɛ awɔ a jara yɛrɛ yɛrɛ k'olu nɔ t'a la dɛ nka maaninfin i kiya o kiya i bubarabugu 2 bi kɔ ka yala
e mana kɛ kodɔnba ye cogo cogo e na se ka kodɔn ka tɛmɛ an ka kiiri tigilamaw kan nka olu ye u jate minɛ k'u ka kumaw jate minɛ k'a dɔn k'u bɛ ka nkalon de tigɛ o hokumu kɔnɔna la sa kiiri tigilamɔgɔw ye san 10 kaso de di u ma awɔ k'u ka taa u hakili lafiya fɔlɔ lycée la 2018 ni sisan cɛ awɔ a ma daminɛ fɔlɔ a daminɛna dɛ u ye wagati min kɛ u bɛ bɔ a la o e k'o bɛ bɔ a la o ye jagoya ye dɛ n'i minɛna n'i ye wagati min kɛ n'i kɔnɔdira o bɛ bɔ ale m'a ye dɔw ka juru bɛ kɛ kaso la yɛrɛ lagare dɛ i b'a dɔn ninnu dɔw la dɛ hali u ka to k'a jateminɛ u ka san 10 to yen o fana adamadenya hakɛ tɛ sɔn o ma lagare dɛ i ma ye n ko nin de kelen bɛ ka an mago sa ni jamana ni diɲɛ bɛ ka falen i fana bɛ falen de koyi a ma nɔgɔ dɛ aw fasiri kɛbaa ko sa ko nin kiiri min tigɛla ale kɔni bɛ a danganiya ko nin na kɛ lafiyada ye denni ni yɛrɛ ma ko sabula n'an y'a lajɛ k'a daminɛ san 2018 na ka na bila ɲina san 2024 na e ko denni tɛ san 21 na sa ko ale kɔni b'a danganiya ni kiiri na kɛ fiɲɛda bɔda ye a ye yasa a bɛ se ka hadamadenya kɛ cogoya min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la i bonya b'a la kunnafoni don kan sutu n'an bɔra yen an kɔni bɛ na fɛnko la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɛnko in sisan a kɛlen don fɛn ye fɛn in tɛ sɔrɔ hɛrɛ la kan sutu wa fɛn in tɔgɔ tɛ se ka fɔ ka sabu kɛ ala an yɛrɛ filɛ ni jɛmukan min na n'an ko k'an b'an damaga a tɔgɔ la an laban an kana n'a kɛ dibi la tɔnɔkɔrɔba o tɛ fɛn ye n y'a sɔrɔ n b'a wele sa de ko tɔnɔ n'a nana dɔrɔn an fɔ tɔnɔ i nana tɔnɔ ka sabali walayi tɔnɔ ka hinɛ foli kɛ dɔrɔn tɔnɔ bɛ tɛmɛ walayi yɛrɛ mago tɛ dudenw na kasuru fasiri kɔni ko n'an y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko kurantigɛ ko a kɔni kɛra ko ye hali n'a ma ɲɛ an bɛɛ lajɛlen y'a fɔ kasutu fɔ tɛ a ban bilen hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko n'i kun bɔra kalama an ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kuranko ni jiko kuranko yɛrɛ kunna u kɔni kun bɔra ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko sɛbɛn min na u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa sunkalo in na an bɛ se ka lafiya kuranko la cogoya min na k'a sutu ko k'a kɛ heure 12 ye nka kan sutu ne de tɛ se jate la wa walima heure 12 in de ka surun wa walima kan sutu k'a bɛ a kɔni daminɛ na heure 12 jumɛn ni kuran nana ni ne ye n sigi k'a jate heure 1 heure 2 heure 3 heure 4 kuran bɛ kɛ pendiw ne ko nin ye heure 2 ye wa n ko o tuma heure bɛ ka taa panpan de wa kan sutu o n'a ta o ta a n'a kɔlɔlɔ tɛ janko an bɛ kalo min na kan sutu n'o ye nin kalo barikama ye kan sutu i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko tile yɛrɛ bɛ kosɛbɛ kan sutu o tuma su ma tigɛ sa an hakili bɛ kɛ foyi min na o ye ji suma ye ni ka an ka na hinɛ n'o ye kan sutu e ko glace ti ni ka na taa 200 la yɔrɔ dɔw la dɛ n ko a bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 100 a tɛ ye yɛrɛ kan sutu jɔnko a la an bɛ baga ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko an bɛɛ bɛ gɛlɛya kɛ n'o tɛ kan sutu gɛlɛya o ye jamana in bɛɛ de ka hakɛ ye bɛɛ bɛ gɛlɛya kɛ kan sutu n'i y'a ta k'a lajɛ c'est vrai kuran kɔni n'a fɔra ko a tɛ sɔrɔ nka dɔ ma fara ji kan dɔ ma fara mananin kan kan sutu k'a ta k'a siri fo n'a kɛra a kun kan ka glace wagati min na a tɛ glace o wagati nka kan sutu o fana kɛnbɛra dɔw ka jibɔ ye bi ka glace ta kan sutu glace yɛrɛ pour que i k'a sɔrɔ a ɲɛma kan sutu fo k'a daminɛ 60 la ka yɛlɛ kan sutu ne ko n'an y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen fana tɛna kɛ jamana marabagaw ka ko ye dɛ yɛrɛ dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn tɔbɔ an yɛrɛ ko an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na an ko jamana marabagaw ka hinɛ an na nka kan sutu kuranko in kɔni kɛlen don ko ye komi ni a kɔni talen don ka an bɛɛ lajɛlen kamana guwan k'a sabu kɛ tiɲɛ ni ala ka kan n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ kan sutu kuranko in a kɛn bɛ ka an se an ni dan na kɛn bɛ ka an se an ni dan na dɛ jango sunkalo min yɛrɛ faralen filɛ n'a ka kan sutu hali a da glace ji dama ma walasa i k'o sɔrɔ k'o min i bɛ yɔrɔ ni yɔrɔw de tɔgɔma awɔ yasa i ka se k'a sɔrɔ lagare glace ko in ni énergie ma ne yɛrɛ glace feere kunun lagare n ko kunun anw ye glace ɲini e tun bɛ n wele ka dɛsɛ i tun bɛ n wele glace caman tun bɛ n bolo e fana y'i cɛ bari n ko n b'a feere 60 mɔgɔ hinɛ ye minɛ n y'a kɛ 30 ye mɔgɔ hinɛ ye minɛ n y'a kɛ 20 a banna hira wa minnu yɛrɛ bɛ k'o ta 20 olu tilala ka t'o ta ka t'o feere 60 ni 80 ne tɛ i bɛ to ka n bipe glace ko la dɔrɔn lagare n fana t'a dɔn k'i bɛ glace i fana m'o fɔ n ɲɛna n t'a feere dɛ n ka min ta i ka min ta lo mais komi a ni n cayara u ko k'a tɛ ka sɔrɔ i fana y'a feere n fana ye n dɛn k'a ni n jago e k'i tɛgɛ da i dusu la sa lagare a sera ten an ka jateminɛ kɛ layi kan sutu
an ka jateminɛ an yɛrɛ b'a fɔ ko sunkalo ye nɔgɔya kalo ye ko sunkalo ye hinɛ kalo ye an b'a fɔ ko masa jalakibali ka hinɛ an na nka an yɛrɛ tɛ hinɛ ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɛnabɔ glace in yɛrɛ ma a bɛ se ka glace in di maa ma u yɛrɛ b'a fɔ sunkalo kɔnɔ kan surtout n'i ye maa kelen sun tigɛ a baraji dan tɛ se ka fɔ a la an b'a mɛn an ka karamɔgɔ da to nka ni min m'ale glace kan surtout n bɛ ka mun f'i ye duuru jini glacelen sisan 30 duuru ta in kɔni a glacelen 30 n'a a glacelen tɛ k'a sumalen don dɔrɔmɛ 10 lagare ala k'an bɛɛ sababa ayiwa lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa Gawukaw fɛ yen Gawo lagare i yɛrɛ delila ka kuma dɔ fɔ ko dɔ y'o kuma in f'i ye ko zone polisi de bɛ yen polisi zone tɛ yen ko polisi zone tɛ yen o y'a bɛɛ ye zone kɔni zone gardi de bɛ yen gardi zone tɛ yen zone polisi de bɛ yen polisi zone tɛ yen zone gendarme c'est à dire i ye kɔrɔkɔri ye a bɛɛ zone de bɛ yen mais olu yɛrɛ zone tɛ yen bamanankan don dɛ ala ka sababu ɲuman ya rabi ayiwa lagare ko nin ko in yɛrɛ kɛra marisi kalo tile 8 san 2024 tɛmɛnen de Gawukaw fɛ yen ko nin kɛra maa 2 de ye ninnu de wulila sa ka sɛgɛsɛgɛli boloda u taara ka taa se sifinaka dɔw de sigilen ma u ka soda la ko olu ye polisiw ye u yɛrɛ ɲumana ko sergent de police ku yɛrɛ polisiw ye wa sergent de police en mission ko maaw k'u k'u ka papier yira papier yira batini kun t'olu la olu a kun dala ten dɔrɔn ko en mission a mission commandée lagare i ka papier yira o ye tiɲɛ nka ka marifa jɔnna k'i ka papier yira o fɛnɛ lagare o kuma ka ca dɛ k'u to de la sa ayiwa sifinaka dɔw sera ka u yɛrɛ ɲini ka boli ka taa don du dɔ kɔnɔ ko u ma da o ma koyi n'o tɛ n'aw ye hakilima ye o a t'aw yɛrɛ ɲini ayi u bolila ka tugu o t'o mɛn ka tugu olu nɔfɛ ka taga olu ka da jagoya yɛlɛ u donnen sa ko o maa ninnu ko n'u ko k'u yɛrɛ ye jɔn ye dɛ ko k'olu ye sergent de police de en mission kuma wɛrɛ t'olu da o kɔ o maaw fɛnɛ ko k'u k'u jɔ dɛ olu yɛrɛ b'a fɛ sa u k'u ka mandat de yira u ka sɛbɛnfura yira min b'a yira k'u y'o ye lagare kuma de ma se ka kɛ o yɔrɔ in na yen sa dɛ u da de la u fɛnɛ da de le sifinaka kelen bɛ ale m'a ko bila dagirinda la ko ale ye wele bila sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma jɔna kɛ o kelen ka wele bila sigiɲɔgɔnw ma ja an ka finitigilakɔ dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko gendarme ale bɛ baara kɛ gendarmew ka bolo kan ale bɔra ka na ale ni jama de nana ka na yiriw kan k'u minɛ u kɛlen k'u minɛ sa u ye tɛgɛ wele bila finitigilaka tɔw ma ni o ye polisiw ye olu kɔni nana ka na u tɛgɛ kɛ u la ka taga n'u ye polisiw jabala la wa lagare y'a yira la ko maa 2 ninnu na maa kelen polisi ye tiɲɛ yɛrɛ la koyi nka kelen dɔ ale kɔni ye civil ye ale y'a bilasirabaga ye ale y'a bilasira ayiwa nin wagati in na u b'an ka finitigilakaw ka bolo kan u ni ɲangini min ka kan e k'o tɛna da u kan ne ye kan surtout an bɛ kunnafoni kuncɛma in na ayiwa kan surtout ma in na Orange Money mɔgɔw ka superviseur mun bɛ yen kan surtout o de kɛlen filɛ nin ni ka fiɲɛ duuru ni maaw ka nafolo ye kan surtout réseau de kun ma ɲi wa nin kamalennin yɛrɛ de kun ma ɲi wa kan surtout maaw kɛlen ka na nafolo mugu d'a ma ko client dɔ yɛrɛ bɛ yen u kun nana 4 de di a ma k'a ko o dépôt kɛ kan surtout a kɔni y'a yira o la k'a fɔ ko réseau kɔni ma ɲi komi a bɛ mɛnna a bɛ baara kɛ danaya b'a ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ jaja nin kamalen kɛn bɛ k'a ka boli de bolo da awɔ o kamalen ka bɔ a la maa wɛrɛ bɛ yen mun ka 2 kun b'a a bolo kan surtout a donnen kɔni kama a ka so yɛrɛ de wulila ka sabu k'a ye 1 caman de jɛrɛ ɲɔgɔn kan nka kan surtout ko réseau tɛ ka sɔn kan surtout réseau sɔnnen suɛ hali sini ale fana bɛ ka taa a ma jɔ hali sini kan surtout mayinakaw kɔni bɔra ka welewele da kɛ u ko ni Orange maaw m'a jateminɛ ka ko dɔ lajɛ ko wa ko nin ye sanga a n'a ka waati ye u ka bɛ maa minnu bila ka taa u fɛ yen n'u caman bɛ tunun n'u ka wariw ye pendew ne ko kan surtout ko an ka a taa ko ta k'a jateminɛ ka sabu kɛ mɔgɔ caman fana bɛ Orange Money in kɛ o ni Orange Money mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama dɛ lagare a sera tɛ jateminɛ ka kɛ ko la anw yɛrɛ parce que sisan n'a y'i diya i bɛ pisi de san Orange Money la kan surtout i b'i ka IV k'a kɔnɔ i b'i ka feere kɛ
i ni orange mɔgɔw tɛ fankelen i kɔni bɛ sanni de kɛ olu bolo nka maa caman tɛ o ɲɛdɔn a ko la n'o tɛ ne ka sɔn nin ye u yɛrɛ ka maa labilalen ka da ye ayi tɛ sɔn i boli man di ni mɔgɔ bari b'a dɔn i bɛ ye o tuto la tato la ayiwa lagara min kɔni fɔ mayinakaw ye u k'a jateminɛ sabula ala an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ n b'a dɔn n'o kɔni bɛ Mayina orange ka so i bɛ taa sɔrɔ u ka bolofaraw bɛ fan caman u ka sow jɔlen de don sisan e ko kiosque ko ye ma caman b'o la de an bɛ facture d'i ma de a ka ɲi ten an bɛ facture d'i ma ayi mais o cɛ u bɛ so jɔ a ka ɲi ten nin b'an ka bi an tɛna promotion foyi kɛ orange mɔgɔ ye ka sababu kɛ ni courant tigɛra olu yɛrɛ orange ni Malitel i t'a dɔn mɔgɔw fisali mun ye ne yɛrɛ kɔni dabali bɛ ban mun na teleseli mun bɛ k'i balo olu la u ka réseau ka ɲi n'olu tɛ a ka sun fana dabali ban dabali ban ko ba wa Malitel yɛrɛ o don ne de b'a la minɛ ka crédit kɛ ka Malitel la e kɔni nimisara la hali sisan ni ne ko ne bɛ mɔgɔw wele kinkin ko les réseaux est indisponible ne kɔni maa bɛ nin ɲa ala ka sababu ɲuman k'an ye kan sutu an bɛ bi kunnafoniw bila yan wallahi ni ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ o b'a sɔrɔ an ye sunkalo kariya fɔlɔ yɛrɛ tɛmɛ ka duwawu kɛ kan sutu ya rabi a ma sunkalo musaka ala ka nɔgɔya ala ka denbaya an ka bateau ala k'olu minɛ ya rabi a ma ala ka an hinɛ don ɲɔgɔn na amina ya rabi ala ka an hinɛ don ɲɔgɔn na o de ka gɛlɛn kan sutu yaasa an yɛrɛ ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka jamana marabagaw to yen ka sababu kɛ nin bɛɛ tɛ jamana marabagaw ye glasi 200 glasi 400 kan sutu o ye an yɛrɛw ye yan dɛ 100 an ka jateminɛ kɛ n'an ko k'olu ka jugu an yɛrɛ ka jugu ɲɔgɔn ma yan kan sutu ala k'an bɛɛ sababa ma shukran